kalo tile fila san ba fila ani mugan aw minnu bɛ k'an filɛ mali kɔnɔ fo ka taa se mali kɔkan ma ni aw ka kunnafoni ale wagati seli mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka sariya sunsoba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ an ka jamana kɔnɔna la k'a b'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tulo kan minnu bɛ mali kɔnɔ fo ka taa se mali kɔkan ma ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko olu ka baara de ni ka u hakili to an ka jamana sariya sun na walasa dangana kari a la cogo min na o de siratigɛ la k'u ɲɛ b'a la an ka ba politigilaka dɔ u kɛlen bɛ ka waleya dɔw ta waleya minnu ni an'an ka sariya sun ni o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ko kuma ninnu yɛrɛ bisa k'u kɛlen no k'a mɛn bɔlɔlɔkannaw la ani fo ka taa se fundilaw olu ta fanfɛla la ko k'a fɔ k'an ka jamana ɲɛma ko ale ka bɔ a jɔyɔrɔ la ko u bɛ an ka jamanadenw k'u b'u hakili lajigi ko an ka jamana k'ale bɛ latama ni sariyatigɛ dɔw de sariyatigɛ min yɛrɛ n'an b'ale wele ko article o sariyatigɛ 24 ko jamana kɔnɔden fɛn o fɛn n'i bɛ jamana kɔnɔna la ko i ka kan ka jamana sariyaw ni ka olu labato sariya siratigɛ 25 sa ko mali ye jamana ye jamana min ni kɛ yɛrɛ ye jamana don jamana min ni a tɛ tila ani jamana min don sa ni maa bɛɛ bɛ jamana min kɔnɔna la o siratigɛ la an ka sariya sunsoba maaw u ko k'u bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an ka jamana ale bɛ se ka to a cogoya la cogo min na. Arabado mɛkalo tile 27 san 2020 don nin kɛra nɛgɛ kanya 12 tɛmɛnen kɔfɛ an ka ba polisilaka minnu n'olu bɛ wele ko 16e arrondissement o yɛrɛ bɛ Sotiba yan fan fɛ k'u y'u tɛgɛ da binganikɛla dɔ kan binganikɛla min yɛrɛ ni ale ye denbayatigi ye a ka baara ti dɔwɛrɛ ni ka bin maaw kan k'u bolofɛnw minɛ u la a si bɛ t'i jɔ san 42 bɔyɔngo la wa denbayatigi min don den 3 o de bɛ a bolo a kɛra sababu ye ni ka bin maa caman kan ani ka u bolofɛnw minnu la k'a jɔra la fana k'a fɔ ko a ye muso dɔ bɔnɛ a nin na janvier kalo san 2019 maramafɛn minnu yɛrɛ n'olu bɛ kɛ a bolo sa o de ye bese ka taga jɔ bolola dilan ni marifa o ma a b'o de kɛ ka maa ninnu ni ka u bagabaga ani tuguni commissaire Fanta Goita ale ka fɔ la sa ko nin cɛba in ko a bɛ bin maa minnu kan sa ko a tigɛ caman ye musolakaw de musolaka minnu ni a bɛ u bololaminɛw minɛ u la ka u ka wariw bɔ u kun ani tuguni ka u ka sanu ni ka o minɛ u la ko u ye tɛgɛ da nin cɛba in kan k'a bɛ u ka bolo kan. An ka jamana marabagaw tun y'a fɔ ko bi tarata juin kalo tile 2 san 2020 k'an ka lakɔlidenw k'olu bi kalan daminɛ bi olu ye lakɔliso tagaw ni ka o daminɛ sɔgɔmada in na nka lakɔliden minnu sa n'olu don bɛɛ tɛ lakɔliden minnu don sa o de ye minnu bɛ ɲɔgɔndan kalansow la olu de bɛ na baara daminɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ walasa u bɛ se k'u labɛn cogo min na ka u ka ɲɔgɔndanw kɛ an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko an ka lakɔlikaramɔgɔ minnu n'olu bi baara bila la olu sen tɛ nin kalanta in na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw fɛ Senegalikaw ka jamana kɔnɔ fana olu tun kan ka lakɔliso taga daminɛ bi juin kalo tile 2 nka o bɔra ma kunun sufɛ a fɔra maa min fɛ sa o de y'u ka lakɔliso ɲɛma minisiriso ye ale ye kuma in fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kuma in yɛrɛ fɔlen sa k'a bɔlen a ma a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko u ka jamana ma labɛn hali bi walasa ka kɛnɛya o kunbɛn kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔna la wa u ka jamana ɲɛma n'o ye Macky Sall ye Macky Sall ale y'a fɔ kun min na a ye lakɔlita ni ka Obama k'a a yirala k'a fɔ ko u ka lakɔlikaramɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ko coronavirus ale bana yera a la lakɔlikaramɔgɔ min yɛrɛ sa n'ale bɛ Jigensɔr ale bɛ Kasamana. Wagati min na coronavirus ale kɛlen bɛ ka dankari diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Kongokaw fɛ yen nɔ Ebola ale banakisɛ yera u ka maa dɔw la a kɛra u ka kɔrɔnyanfan ka taa se woroduguyanfan ma maa 4 o de bɔnɛna a nin na nin kuma in lasera maa min fɛ sa o de y'u ka kɛnɛyaso minisiri ɲɛmaa ye n'o ye Etini Longondo ye. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ a y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛ mɔgɔw la.